Kati cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba bɛ foli lase bɛɛ ma. Ne ye Togola Cheikh Sadibou ye. Ne Kati jeunesse secrétaire général. Ne yɛrɛ sɔrɔ organisation fɛn fɛn bɛ Kati kɔnɔ yan Kati ɲɛtaga kama ne yɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ. Yani ka kuma daminɛ n ka foli belebeleba bɛ an ka présidente ye Madame Berté. Mɔgɔw b'u ɲɛna to musokɔrɔba in na. Depuis Kati collectif Sirako. Ni musokɔrɔba in bɛ anw nɔfɛ a kelen su fara tile kan a n'an donna jamana mɔgɔw bɛɛ kɔnɔ wagati min na an b'a ɲini ko ka Kati gidɔrɔn da donc musokɔrɔba in tɛ dunan ye Kati o tɛmɛnen kɔfɛ an ka syndicat bɛ an b'u fo an ka syndicat n'i y'a mɛn syndicat o ye transporteurs ye an ma wuli ko la Kati transporteurs olu sen don ko min na parce que olu b'u yɛrɛ ye Kati ko de la ka nagaba bɛɛ fo organisation fɛn fɛn bɛ sur place ici an balakaw an ɲɛ b'a la olu de ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ u denw nɔfɛ an b'an balakaw bɛɛ lajɛlen fo n'i ye sali in ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ olu de ka ca ni bɛɛ ye a kun tɛ k'a fɔ ko yan ko wari de bɛ tila yan yan tɛ sanu tilayɔrɔ ye mais fɛn dɔ de kɛlen bɛ k'u animé nin ko in na n'o ye Kati ko ye n'o y'u denw nɔfɛla ye Kati kɛlɛ ninnu ma daminɛ bi an m'an sinsin k'a fɔ mɔgɔw ye rappel de don an filɛ kɛnɛ min kan bi nin ye nisɔndiya kɛnɛ de ye nin ye foli kɛnɛ de ye nin ye ɲagali kɛnɛ de ye parce que ni kɛlɛ daminɛna bientôt 10 ans an bɛ nin kɛlɛ la nin salle kelen in kɔnɔ yan à travers les 13 quartiers de Kati an ni dɔw y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ olu caman tɛ an tu la bi an ka tasibila bɛ ka to olu yɔrɔ an n'an sifinnaka ɲɔgɔn caman fana y'a daminɛ bi olu bɛ yan mɛ olu tɛ se ka gɛrɛ bi an b'u bɛɛ fo ka kɛwale la mɛ kɛlɛ kun cɛla ni minnu ye an b'u fo k'an ka médiaw fo an ɲɛ bɛ ni média minnu na ne Katikaw b'u dɔn ninnu de b'anw nɔfɛ su ani tile parce que Katikadenw fana de don maintenant lajɛ kun yɛrɛ ye min ye o ye foli bonyamasegin ani k'an ka soutien kura kura ka taa autorité de transition mɔgɔw yɔrɔ o fɔlɔ ye min ye an y'a ye k'a fɔ jamana marabolo n'o y'an ka finitigilakaw ye olu ye décision dɔ ta ko dunkojuguya bɛ mairie fɛn fɛn kɔnɔ k'a daminɛ Kayi fo Kidali ko u b'a mairie bɛɛ bɔ yen u y'a daminɛ Bamako u ye Bamako mairie ba bɔ yen ka commune 4 bɔ yen ka commune 2 bɔ yen Kati fɛnɛ bɔra yen il y a 2 semaines ko munna ko dunkojuguya ça veut dire que an ye kɛlɛ min daminɛ san 10 nin fanga mɔgɔw de nana o tiɲɛ lasegin anw ma ɲina 2024 kɔnɔna la donc anw bɛ ka kɛlɛ min kɛ jajuguya kɛlɛ tɛ mauvaise gouvernance juguya kɛlɛ tɛ mɔgɔninfin juguya tɛ i tɛ se ka na i sigi hali dutigi n'i nana du kɔnɔ dutigi mana a ka du n'a tɛ k'a mara ka ɲa i bɛ du den ɲuman dɔ ye u b'a fɔ a ye ko baba ko nin tɛ ka kɛ ka ɲa an y'o de yira k'a fɔ mara min bɛ ka kɛ bi a mara ti anw Katikaw fɛla ko ye donc ni autorités nana o sɛbɛntiya an b'u fo ka kɛwale la ka tila k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna c'est le moment ou jamais ka ni autorité ninnu k'an ka soutien kurakuraya o yɔrɔ parce que décision fɛn fɛn bɛ ka ta sisan a décision bɛɛ ye malidenw ka laɲini de ye malidenw de ye assise nationale kɛ ne ninnu ka décision fɛn o fɛn ta a décision kelen tɛ ko malidenw ma kasi boulevard la su ni tile ko k'a kɛ tan de an kasi kuma décision ninnu tɛ se ka taa sur place parce que sɛgɛsɛgɛliw b'a la mais u bɛ ka ta sisan mais a bɛɛ kɛra ne malidenw ka yamaruya de donc n'an ma ninnu soutenir wagati min na a ka gɛlɛn parce que an y'a ye caman bɛ k'i fosi ka bɔ sisan parce que yɛrɛkun sɔrɔ o tɛ ka kɛ ko in na mais bakuruba la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ bolo min kan bi n'i ye Afrique de l'Ouest ta bi Mali kɛlen don misali ye k'a sababu kɛ an ka autorité ninnu ka décision talenw fɛ donc c'est le moment où jamais an ka tila k'an kurakuraya nin soutien la nin autorité ninnu kɔ ka min fɔ Katikaw ye parce que Kati ye zone stratégique de ye ni fɛn min daminɛra yan ni Mali bɛɛ bɛ a santi an bɛna appel dɔ de lancer yan bi le président yɛrɛ y'a kolongo kari dialogue intermalien an yɛrɛ malien damaw an ka sigi an ka fɔ kɛ an ka bɛn a la an b'a daminɛ Kati yan an ka sigi ka fɔ kɛ Kati yan an ka bɛn a la yan
kabona diɲɛ mɔgɔ ka misali t'a kan parce que an bɛ ka taa voler min kan bi seul contre tous seul contre tous Mali kɛlɛ diɲɛ de kɔgɔ dalen bɛ e yɛrɛ kuma ni kɔgɔ da cɛ o cɛ la a b'i bɔ k'i bin an ye Libi ta ye yan an ye génocide ye Rwanda munna anw ma se ka fragiliser o ye maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ de o ye anw ka ɲɛmɔgɔw ka tilennenya de ye donc ko in bɛɛ bɛ chapeauter n'an ka ɲɛmɔgɔw de ye k'a fɔ maliyɛn den kelen-kelen bɛɛ ne de bɛ se k'a fɔ ne kelen ma fɛn sɔrɔ nin transition ko in na mais Mali ma fɛn sɔrɔ o ye nkalon ye Mali ma fɛn sɔrɔ o ye nkalon ye parce que aw b'a la ɲagali kɛ nin transition ye ka da kun kelen pe dɔrɔn yan ye surasi dugu de ye anw somɔgɔw ne yɛrɛ ka gɛrɛnaden tila bɛɛ tora nɔriko la a tila bɛɛ sow de b'an fɛ yen Kati yan so minnu datugulen don a mɔgɔ bɛɛ tora nɔriko de la de 2006 à nos jours n'a fɔra ko bi ko ninnu nan'o fagali jugu jɔ ka bɔ anw da la Kati yan wagati kɛra mɔgɔ tɛ taa mɔgɔ ka janaja la parce que a b'e fɛ yen a bɛ ne fɛ yen o banna bi hali k'a dan o yɔrɔ ma an kan k'a fɔ vive ces militaires mɔgɔw bɛ kuma fɛn fɛn fɔ o bɛɛ y'a dɔ ye mais anw sɔgɔlen bɛ yɔrɔ min na o ye an ka kan an yɛrɛ ye an b'o kɛnɛ de kan wa an bɛ ka message min passer message in ma don an da o ye réalité de ye Mali bɛɛ de bɛ ka nin vécu ka bɔ kuma la k'an jɛɲɔgɔn sifinnakaw fo depuis 15h30 u bɛ salle in kɔnɔ yan u bɛ ka bonyamasegin kɛ u bɛ ka weleli kɛ ka da sifinnaka tɔw ka se k'u yɛrɛ ye kulu in kɔnɔna la kulu in ma sigi cɛ kama a ma sigi muso juguya kama a sigira an ka kan yɛrɛ ye a sigira Kati ka bɔ nɔgɔ la a sigira Mali ka bɔ nɔgɔ la délégation spéciale an b'a ɲini faamaw fɛ Ala k'a kɛ Ala ta ye mɔgɔ i bɛ fɛn dɔ laɲini a ti ko ye Ala k'a kɛ Ala ta ye Ala k'a kɛ Katikaw sago ye an bɔra dingɛ min kɔnɔ Ala kana bi o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔnɔ k'an ka marabolo ɲɛmɔgɔw fo ka naba kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ bɔ kuma la yan merci. kuma dɔ fɔ ko daminɛbaliya ka fisa ni ko labanbaliya ye vraiment an nimisi wasara Kati ye ko ye fɔ ko ba an tɛ kuma caya bi parce que kuma fɛn fɛn kun kan ka fɔ o bɛɛ fɔra ka tɛmɛ bi an nana ka na an ka mɔgɔw ye remercier parce que an delila ka ko caman kɛ ko in kɔnɔ ka tɛmɛ donc a kɛra polémique ye Kati yan kosɛbɛ mais mɔgɔ minnu y'an wele k'an soutenir k'a fɔ vraiment baara ɲɛna an b'olu fo minnu fana ko ko baara ma ɲa an b'u fo bɛɛ bɛ kuma ni i ka hakilina de diɲɛ kɔnɔ donc ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn an bɛ association min kɔnɔ Kane Kati hakilina dɔ de b'an na n'o ye hakilina damadɔ ye o hakilina fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an ye Katikaw de ye an ma bɔ yɔrɔ la ka na dɛ an ye Katikaw de ye donc Kane Kati bɛ yan Katika bɛɛ de kama mɔgɔ mɔgɔ ni nana k'i bɛ baara kɛ Kati yan i invitera ka na de o i kɛra eri de o i ka baara ma ɲa an b'i suivre donc n'a ma ɲa an b'a fɔ an kan ka ko o kɛ an b'a kɛ o kɔrɔ tɛ ko an t'u fɛ dɛ an bɛ bɛɛ fɛ parce que mɔgɔ si tɛ bɔ yɔrɔ la ka na Kati dilan na anw yɛrɛ fɛ vraiment anw de ye ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn safunɛ ye donc sani ka bɔ kuma kɔnɔ vraiment nisɔndiyara ni ko nisɔndiyabagatɔ ma kan ka tasuma faga n'a nuji ma faga daji de b'a faga parce que an ye fɛn kɛ a siɲɛ 2 ni 3 dɔw ye ne wele ko a k'an ma mɔgɔ labɔ ne ko n ko bon anw tɛ ka kɛlɛ kɛ o n'an ko an bɛ mɔgɔ labɔ don min na o don min na o don de tun ye bi ye a ka di a ka tigɛ fɔ Katika bɛɛ lajɛlen fɛ bamananw ko sa dogolen de bɛ kɔgɔ ko daminɛna don min na n'an tun ye ni ɲɔgɔn jama labɔ peut-être a tun bɛ kɛ ko wɛrɛ ye mɔgɔ ma sigi ni min ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka Kati dugutigilakaw fo ka alimamilakaw fo ka tɔn in kalifa Kati mɔgɔba bɛɛ lajɛlen na an tɛ mɔgɔ si juguya la an bɛ Kati ɲɛta de nɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka na ni Kati ɲɛta ye an bɛ tugu o kɔ pour que Kati bɛ se ka avancer cogo min vraiment ale bɛ bɔ kuma la ka Katika bɛɛ lajɛlen fo ka yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ parce que fɛn bɛ mɔgɔ la an si ta kɛ min ye ni n ka kuma digili kɛra mɔgɔ min na u bɛɛ lajɛlen ka yafa ma kuma ko in kɔnɔna na daminɛnen ni bi cɛ mɔgɔ mɔgɔ ye fɛn fɛn fɔ n yɛrɛ y'a bɛɛ lajɛlen n y'a bɛɛ mɛn wa n fana yafara bɛɛ lajɛlen ma vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala ka Kati avancer Ala ka hɛrɛ baden kɛ Kati ye o y'an ka kuma ye. Merci beaucoup. An ye kɛlɛ kɛ kun min na Katikaw aw ni ce
aw de y'an dɛmɛ a la ka nin degunjugu in wuli ka bɔ an kan tigɛ in wulilen an bɛ transition fo n'an ye transition fo an kulela ko transition y'a mɛn wa cikan sera wa an yɛrɛ cikan bɛ ye an b'u fo k'u barikada hali bi an bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi ka t'i kan ne de y'a présidente ye madame Berté Awa Jalo an b'a ka wuli ma dali kɛ hali bi ka t'i kan an y'a sigi an mago bɛ délégation na spécial wa délégation spécial ni fana an b'a fɛ k'an yɛrɛ y'a kɔnɔ an tɛ kɛlɛ kɛ ka fɔ kɔ dɛ wa an ti jamana tiɲɛni fɛ an ye kɛlɛ kɛ an ka kun dɔ de kama n'i ye mɔgɔ fila ye kɛlɛ la a bɛ ko dɔ de kɔ an y'an ka dugu tiɲɛnen de ye wa an b'a fɛ k'an ka dugu de dilan kura ye n'an ɲɛ y'a kɔnɔ an ma y'a kɔnɔ o ni minnu bɛ na an ɲɛ b'u la an ɲɛ b'u la dɛ ɲɔ de fɔ ka tɛmɛ ni min ko k'i b'an ka dugu tiɲɛ hali bi an b'i bɔ wa i n'an bɛ ɲɔgɔn na ayiwa transition mɔgɔw aw tulo b'an na o k'an kati de bɔra bɛɛ de b'a kɔnɔ kati bɛɛ de b'a kɔnɔ kati bɛɛ de kɛlɛ kɛ kati bɛɛ de bɔra bi ka n'an dɛmɛ an ka nisɔndiya la n bɛ segin kuma in kan k'an kati an b'a fɛ k'an yɛrɛ taara délégation spéciale kɔnɔ ni ala sɔnna n'a kɛra ala ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada fɛn maa min natɔ sɔrɔ ka n'o segin dɔ sɔrɔ ala an dɛmɛ ni duwawu ye kati taa ɲɛ an b'o de kɔ ala ka kati taa ɲɛ awɔ ne bɛ bɔ kuma la. Bonsoir tout le monde. Merci d'être venu à la cérémonie du point de presse de la coordination des associations, mouvements, partis politiques de Kati-Tanye. Nous, organisation de la société civile et partis politiques, soucieux du développement économique, social et culturel de notre commune, Kati, sommes regroupés au sein d'une seule et unique structure de lutte contre la corruption et la mauvaise gouvernance. Dénommée Coordination des associations, mouvements et partis politiques de Kati-Tanye, en abrégé Camp Kati-Tanye. Après des mois de dénonciation et de lutte acharnée contre les mauvaises pratiques qui se faisaient au sein de notre mairie, nous avons appris à travers le journal télévisé le communiqué sanitaire et libérateur du Conseil des ministres du 24 janvier 2024, lequel, annonçant la dissolution du Conseil communal de la commune urbaine de Kati, décision que la grande majorité de la population de la ville garnison a accueillie avec joie et fierté. C'est le lieu pour nous, à travers ce point de presse, de remercier l'ensemble de la population de Kati pour leur accompagnement sans faille tout au long de ce combat et leur demander de rester toujours debout pour la cause de notre chère commune. Toutefois, nous remercions les plus hautes autorités pour cette décision qui prouve une fois de plus leur attachement à la lutte contre la corruption et la mauvaise gouvernance dans toutes ses formes. Et nous serons à leur disposition quant au choix des membres de la délégation spéciale. La coordination des associations, mouvements, partis politiques de Kati-Tanye félicite son Excellence le colonel Assimi Goïta
félicite son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, pour son initiative du dialogue intermalien et réitère sa disponibilité à faire en sorte que ce événement si important pour l'avenir de notre nation soit une réussite totale à Kati et partout au Mali. Kala bénisse le Mali, Kati le 20 février, la coordinatrice Mme Berthe Awadjalou. Je vous remercie. I know what's